nin catholique seli ni min kɛra Wagadugu ka l'église baara sibirilon tɛmɛni o kun tilenna tun ye ka se ka cardinal Philippe Ouedraogo fo ka a waleɲuman lɔn ani k'a bɛn sira ale ka taa lafiɲɛ bɔ san 14 tɛmɛni ale bɛ baara min kɛra Wagadugu ka archidiocèse kunna hakililajigira ni maa kɔfɔlen ni sisanga n'o taara se 78 ma chrétienw ka diinɛ ɲɛmaaba minnu sigilen no Vatican olu y'a yira ko nin cardinal nin kaɲi ka se ka taa a lafiɲɛ bɔ kabiri san 2014 tɛmɛni Philippe Ouedraogo ale kɛra cardinal ye n'a sugandira ka bɔ Pape Benoît XVI fɛ o san kelen na ni masakɛ tun y'a ka saraka sebaaya sanulama seli an bɛ wele ko jubile d'or ni Montpellier nin ka fɔta ra ale ka ɲɛmaaya archidiocèse kunna Wagadugu o waleɲuman lɔn kaɲi ka sin Ala le ma. Fɛn bɛɛ lajɛlen ye hinɛ ye hinɛ min tun ka gɛlɛ Yesu Kirisa yɛrɛ ma an ye ɲɔgɔn sɔrɔ l'église ra sɔgɔma ka hinɛ ɲini mɛsi kɛ fɛn min tora ne yɛrɛ kunna an k'a lɔn ko fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ laban Ala t'ale ma n bɛ to ka talen dɔ fɔ n ko évêque kɛra fɛn min ye a kɛra n'a ye ni Ala ka sababu ye jɔn bɛɛ lajɛlen fana bɛ kɛ fɛn min ye Ala ka sababu lo. maa caman de y'o senfa ka se Wagadugu ka l'église baara ka taa tali kɛ nin mɛsi nin na olu cɛma diinɛ wɛrɛ maaw tun bɛ yen i n'a fɔ silamɛ ɲɛmaaw Useni Tabusoba ye Ligue islamique pour la paix au faso ɲɛmaa ye. En tout cas de transmettre nos sincères remerciements. Ni ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye kɛnɛ mun nan kan ka to a kɔnɔna na ka cardinal Philippe Ouedraogo fo bawo n'i y'a jateminɛ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Burkina Faso san o san ale sababuya la katolikiw ni silamɛw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ko caman kɛ o de la an bɔra bi ka waleɲuman ani tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma a bɛ ka wale minnu kɛ ka ɲɛsin Burkina Faso kɔnɔna na. Raison pourquoi nous sommes là ce matin pour le témoigner pour ce qu'il a eu à faire pour le Burkina Faso et pour la cohésion interreligieuse. Philippe Ouedraogo ale y'a ka ɲɛmaaya daminɛ chrétien diinɛ na san 1973 tumana min na ale kɛra prêtre ye Kupe la ka diocèse kɔnɔ. Philippe Ouedraogo ye Burkina Faso ka cardinal filanan ye Paul Zungarana kɔfɛ ale min fatura san 2000 tɛmɛni kɔ. Nin tun ye Kade Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.